أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. Yana ngudo baara in kɔnɔ, an y'a daminɛ ni dali masa tɔgɔ ye, masa min bɛ yen ni dan tɛ a la lahalaya si la. An b'o masaba in deli hinɛ ni kisi a k'o caya dani yɛrɛ gindo kun kan, n'o ye Muhammadu Mustafa ye sallallahu alaihi wa sallama, a n'a ka sodugu sanu ani maa maa sɔnna ka tugu ala kira bɔ nɔfɛ ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma. Ala ka hinɛ bɛɛ la, Ala ka yafa bɛɛ ma. K'a ɲini Ala fɛ, an ka taa b'a kɔrɔ ni kɔrɔmaw, Ala ka hinɛw bɛɛ la. Bi k'a sɔrɔ bi hinɛ na, bi kan'a sɔrɔ, Ala ka hinɛ ma kɔnɔ kɛ k'an yɛrɛ bolo silamɛya kan, k'an fatul mana zati ka Ala m'o kɛra ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye. Ɔ video tɛmɛnen, ni maa min y'a lajɛ, an kun kumana pɔnpɔnbolo furabulu kan, a masa Sulemana sira, garisigɛ sira, i bɛ min kɛ don min k'a ye. An bɛna kuma sira filanan min kan, o ye wusulan sira ye. Ale ko ta, a bɛ ko, a bɛ wusu k'a kɛ don min ka garisigɛ nafa sɔrɔ, o don o de bɛ pɔnpɔnbolo furabulu den 16 sigiyɔrɔma saba, 16 sigiyɔrɔma saba, i b'o de ɲini. O tuma 16 sigiyɔrɔma saba in, i b'a bɛɛ furabulu tigɛ, i b'a fɔ nin cogo nin ye 2000 biye kisa de ye, komi o de ka bon anw fɛ yan ka tɛmɛ wari tɔw kan. O tuma a kelen kelen bɛɛ, i bɛna turabu den Musa ci a kɔnɔ. Musa de ye fila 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 fila. Musa cilen kɔfɛ, i bɛna garisigɛ so ci a kɔnɔ, n'o ye Adama ye. I b'a ci kelen fila fila fila, 16 kelen kelen bɛɛ, i b'a sɛbɛn a kan siɲɛ 16 fo den 16, i b'o bila kɛrɛfɛ. I bɛ 16 wɛrɛ ta, a kelen kelen bɛɛ, i b'a sɛbɛn a kan siɲɛ 8 fo o 16 fana ka dafa, i b'o fana fara dɔ in kan. 16 sabanan, i b'a sɛbɛn a kelen kelen bɛɛ ka siɲɛ kelen. N'i ye Musa ci siɲɛ kelen, i bɛ Adama don a kɔnɔ siɲɛ kelen. I bɛ sɔrɔ ka na 16 saba fara ɲɔgɔn kan. N'i y'a 16 saba fara ɲɔgɔn kan, wusula min ka di mɛ, ne b'a kɛ ni min ye ka caya, o de ye maɲɔ kisɛ ye. I bɛ n'o k'a kan, i b'a susu. N'i y'a susu f'a bɛɛ donna ɲɔgɔn na, i bɛna a da. N'i y'a da, n'a jara, i b'a susu. N'i y'a susu, i bɛna a tɛntɛn. Mugu min bɛ bɔ, o ye kota ye. O tuma ɲagama min bɛ to, u b'a fɔ parfum dɔ ma ko Bintu Soda ou bien Haruna, i b'o k'a la. O tuma n'i ye kota in ko, i bɛ wusuta in wusu. N'i ye nin kɛ don min, i bɛ daliba masa nɔ ye ka bɔ garisigɛ siraw la, sira minnu kuma dɔ la ni e yɛrɛ t'a miiri k'a fɔ i bɛ sɔrɔ kɛ ka bɔ ni o bɔndaw ye. An b'a ɲini Ala fɛ, nafa ni barika, Ala k'o kɛ Ala kira kosɔn. Ala k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.